ne bɛ wagadu ɲinanta madiri ka ɲinanta ɲɔgɔn ye parce que o ye lumière jeu min kɛ nin n'i y'a filɛ a kɛra ko Dubaï a kɛra ko Amérique e yɛrɛ t'a dɔn a bɔnfin min yɛrɛ fɛ ni nana tɛ fɛ ka taga ne yɛrɛ nisɔndiya ninnu depuis a daminɛna don o don n bɛ na hali n tɛ baara kɛ a kama. Ka yelen kura ani kimi biri jabɔlangana minnu bɛɛ ka yiri mɔgɔni gwengwennin don min gunnen don jabɔlaw ka fogobara ni o ye place des cinéastes ye nin dakabana yelen nin ani kimi finman gwɛma ani binkɛnɛma o tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɛndiya ani nusɔndiya yira maa minnu bɛɛ ye o senfa ka se FESPACO kɛnɛ kan o kɛra projet ye ka bɔ Aïcha Junior fɛ. A ka ɲi fɛn kura ka kɛ jango lunɛ min bɛna na FESPACO la o nisɔn ka diya voilà population fana nisɔn ka diya parce que présentement an bɛ situation min na a ma nɔgɔ donc ni fɛn kura kɛla a bɛ na ni hɛrɛ ye. Nin sanji datugulan couleur saba ninnu bɛ jigiya hɛrɛ ani dusukasi le kofɔ yelen o ye tile kura bɔli ye faso kɔnɔ. donna espace lumière na kɔni a kɔni an satisfaira ɲanama an nisɔn ka di n'i y'a filɛ kɔni première fois yɛrɛ le bɔ FESPACO la an bɛ fɛn modèle ɲɔgɔn ye. Espace lumière ra walima rue des lumières ra dɔw bɛna sigi ka o da timiya ni dumunifɛnw ye walima kana photo ta hakilina jigi mara kama. A b'an ka jamana ye cogo ɲa dunan mun nana an fɛ o bɛna bonya fana la an kan o fana bɛna an ka pays fana valoriser. I n'a fɔ aw y'a ye cogo min na nin siraba nin kɔni ale ye kanu don Ouagadougoukaw na ani maa minnu bɛɛ bɔra jamana wɛrɛ kana se ka o senfa ka se nin kɛnɛ nin kan yaasa ka FESPACO min ye jabɔlaw ka tɛmɛ ye ka se ka o bato ani ka o ka nisɔndiya yira nin tun ye Kariya Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso.